bien jeudi 4 juin 2026. Aïwa, Malion, ala sago aw sago, ko Basolo, le colonel-major Suleiman Dambélé, n'allait dire pas Nyamogobaye, quoi si mi goita bora ka gen aba place là. Sado Kamara krefe mogo ba de do. Mais da kuma kelen fo onyena bi mena révélation chama ke bi de Malion. Surasi do uka mina on che wakati do la ka buli. U bolla kumina mena tla ko fana secret fo onyena. Anga officier do bolla ko Jamal aklibala fone bora ka video ka jemani fa kumbe jema. Malion a bolu kumbe tla ka ndado la. Donc c'est ça. Et Mouye Basolo Kawa ko kaki Sorasi munu tchao sara les femmes veuves anya information soro koluka mado bora anya papier mu keni kuya ira kafo ko sorasi munu saranu muso les femmes veuves kuye kanarda force spéciale mo ko kana tasado kamara ka sobli kwa simi kana ka mo bla ka tasado ka sobli anya lettre keni ya semene flower la Kutara utara soyo surasu bla domina katasa de musoka so fuye ku kana dafa flala bli kute jena bi kute jena sine awaka ma jawu yefana anya information flade soro information sabana ko asimi goita ko moto bele banunu munu meta 125 cm là moto bele ba oni tero ba bulla Malion ni moto banunu ayabe ni moto banunu ko asimi goita interdit Mali fambe katebuli et ne yela ko de ko était de la Mali fambe di dara kidali beta soroi di dara banjagara beta soro be tero bulu a boga fegoro abe carrière de sino abe binaka mogo bulu binaka mogo fle bamako kerdala ne be ka kuma fa romina Mali bamako fambe tero ka renfort chama de be kana bamako aywa meno video spécial ke ko do be kana be bamako contrôle de ne kane autorité mo nyaola somi. Bon, amène-le Basolo ka genna. Qu'au conseil des ministres, changement à la tête de la DRIPA, le colonel-major Bakar Bokar Maïga est nommé directeur de l'information et des relations publiques des armées. DRIPA. Voilà. Donc, il succède à Suleiman Dambélé à la tête de cette structure chargée de la communication des forces armées maliennes. Aïwa ko solo ko DRIPA solo ko ya genga ba place la photo flene Malien mo ni Sado Kamara ka solo asimi be ka be gembi mo ni Sado Kamara ka solo ay kuma ina me mo ni général Sado Kamara ka solo asimi be ka be gembi avec ku bogo place la famuke Kamara o mene o yen galon tege ko ma mene o ye famuke Kamara mene ka to o fenge sorasi badene ba asimi bolo résidence surveillée la. Bon, DRIPA solo ta antaron lo bena la banchuko mina don la uganata galon tege ka noro fana ko be fa ka kulota kulale parce que ben galon tege ka noro mo la voilà de DRIPA solo Sado Kamara ka proche badi du mais les maçons ga fo réseau kandi DRIPA solo ni Sado Kamara be tandi ntendo ga ola mo ni Sado Kamara kadi asimi be ka be wuli bon amasi ame ko ina bana jedi Obega wuli tero ni ay tero beka fanga sorobi ni attitude kiri karam nogolen deunde beka to na beka commencer ka perdi ko Asim Goita force spéciale da kata Sado Kamara fi Sado Kamara sara mame atara Sado ka so fui kata Sado muso agressif fi kuma ima ben kuma infoli ama ben muso furu ya to munu be sorasi muso furu ya to munu mama be oluma kwa ulla uye kanarda kuma jenai ne kana sebene bon John Herrera a signé je pense que Mogomi a signé attendez là voilà parce que communiquer kalani a salanu don menna quoi ko muyere ko mama voilà ko ma sisi voilà ma sisi umu konati ma porte-parole Ouma Sissé Oumou Konati voilà on se venait caché baka wa signé no fana ibuga jakma o pané DRIPA solo foi tala abeta male wala ka tien bangelo na tulla akasa bebo
Kassim Goïta ko moto ba o te boli donc la simba fo ko al négation te boli Mali kono bli ne de fleur ka kuma fana inte solution ngoy ibe moto belebele ba ngi ba interdit Bamako di peut-être ka bo Bamako quartier de la kata quartier de la sinon abe binaka mogo bulu de abe binaka mogo bulu Kayitara sarala abe binaka mogo bulu Bandiakara abe binaka mogo bulu Sékou Mara bela ateta ulu kele aw be ka fere fen tege nin korane chaw te se aw te ka teru kele ni ye sinimani bo di ko a beninga jana tege che walay abe ka ni ultime gen di sinimani di ko teru bali yere nega so sa fe ka mo attaquer kuma te moto ma abena mo tonye ko mo te moto ba buli ay recrutement ke dron c'est tout ne afana o ni a desele me ga recrutement mundu hal ne malien be farawo ko ga marfata ko ga Mali difasimité son aba ko malien be so ga marfata ki yesa lima mo te ka ko infamiawo ya Assimi nyango de quoi ça la tef fait surasi a tef il veut pas une armée puissante à côté de lui avec Sran fait Assimi kerfa ba be fegenya di ay yere wulu fegenya ka M5 ti ka Solomon Yerma kunkar jogona si ça ka trouver armée là. C'est-à-dire, dongo ni interdit ah yorom bi bolo ba interdit yene ke ay bi se ka moto ba bulli interdit kidala na kida kal jaw bi se ka moto ba ta ka yerna fambe aw flek kidal de aw flek Bandiagara fana ne ma woro kele ne famia quoi pourquoi aw teta frappe ke Bandiagara pourquoi ka frappe be ta kidal droni parce que aga fodro kaye kidal sura kadne ni kidal sur la kadne mais pourquoi ala ke sa ave ka frappe ke kidal problème tala o mais mon autre frappe do fera ke Bandiagara ka ta do na usubi c'est-à-dire net c'est ka nyoro ni famia ka aga tabulu na quoi moi je ne comprends rien de vos comportements negere mo ngani fo malien bela jelingana Assimi desera di wala billahi solution kele me ka Mali sauver bi ne solution fone nya fo Assimi ka Abbas Dabele nunu bla an nema nunu attaquer bon nat se kan ke o solution e Assimi yere ka taka boy anga halala den do sigi mo me miselita ka garde la ka malien kala nyona ne se ko tongara beta malla dum 2022 ne miseli d'etat ka do garla ka taka di ni fama ka di Assimi ma ka di show docteur Shogalma ngo wa malien kala Ousmane Sonko ga problème na ayene ka dofo doma ayene ka dofo Ousmane Sonko mo be fema non n'était parti prikew ne ba ala de deli ala ka Ousmane Sonko ni Diomaye Faye ala ko be ne ka dangino dorodi pour le moment de ne j'aime tenda do ala ne be do ala ko be c'est tout donc dans la vie c'est ça Assimi Canada de anye malien interdit ko négation te boli Mali kono binaka mogo uba boli ebe ka fen interdit tero bi yala bela ko boga fage woro ma be kari yende malien Assimi sira dana wala tisi nim ko rana chatisi aya se bagara wallahi bila chatisi je sera dans la tanto negen borane be informé sado krefen bo abe politique plastique kalo ni fa bo dron la anyina Mali yere ko togo be soro fen bi parce que baro na kidal soro bi abe ay kidal jeri go mangu yani ba kan quoi abara yele ko fana be tukunia anya be irisu fana commencera ku yere ka communication damna abo kundo irisu go de ku be galon tegala ko jugun ku te tien fola ko lu yere bu ka communication ke ko lu to be ka tien quoi ko chama be ka ku be galon tegala ka doro irisu ya njanfa irisu fana e ma irisu ka pasu be sigisan irisu yere bu ka fon filmer ou te son dia kono ni Mali ga jara ko Mali ki sembulu ka communication na ko lu yere bu ka ko atunga don nyele quoi so be ga mine quoi ala Mali on attend Mm-hmm.